An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni dɔ sutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nansarasan kalo 9 na septembre kalo dɔ bi o tile 21 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ o ye donma kɔnɔ ye an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 24 ye jate la san kalo 2nan don Ejira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo M5RFP olu bɔra ka lajɛrɛba kɛ kunungo ka yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana CEDEAO o ni Faransi jamana kɛlen bɛ ka wulikajɔ minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka se ka wulikajɔ kɛ ka dankari o ko la o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la septembre kalo tile 22 n'o ye sini ye o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o labɛnw bɛ senna yɔrɔ caman na joyelakaw fɛ a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn fɔnbaliya dɔw b'o kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi député kɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni fanga dafirila k'olu to députéya la olu ye fara ɲɔgɔn kan k'u ka bureau bila sen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan Alassane Bɔlɔnkɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma tile 2 o kɛra fama kɔnɛ na min ye ka dɔn k'a fɔ nin dɔgɔ furancɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɛ na ka sanga ni Masa Ramani ka latigɛw ye an ka musokɔrɔba farimada la o de kama an tɛ Bamako a bɛ waati jan bɔ maa caman bɛ minnu ka nɛgɛjuru y'an sɔrɔ ka ɲininkaliw kan na ni de kama an tɛ Bamako hali bi an bɛ ka kunnafoniw kɛ bi ka sanga ni baaraw kɛ cogo ye an tɛ Bamako hali dugu kɔnɔna na ka bɛɛ fo maa y'an wele ni waati na kan fana o tɛ ka sɔn kosɛbɛ nka ka bɛɛ fo ni ka bɛɛ waleɲuman dɔn an y'o de fɔ n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i ka dɔn maa min b'i wele hali k'i fo o ye i ka dɔn k'a fɔ maa ye maa min bɛ n'i hakili bɛ to a la kosɛbɛ an b'aw bɛɛ fo maa ye an kunnafoni ɲini ka bɛɛ fo ni de tun y'an fɔ ma nka ni Ala sɔnna ma lafiyaw kɛra bi ɲɛnatigɛ la n'o ye musokɔrɔba ye k'aw fo kanuya la kunnafoni an b'a daminɛ kalo tile 23 la yɛrɛba min n'i y'a sɔrɔ kan ka kɛ Lamɛnnikɛ jamana kɔnɔ na faraɲɔgɔnba min n'i y'a sɔrɔ bɛ kɛ diɲɛsigilen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako bɛɛ ni kelenya kama o lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o kan ka kɛ an ka minisiri ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ colonel Abdoulaye Mayiga ale ni délégation olu bɛ kɛnɛ kan ka ban ni Ala sɔnna ma u ka taama cɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maliden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ni k'i tulo ma da ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan mun de bɛna fɔ an ka minisiri ɲɛmaa fɛ an ka jamana ɲɛmaaw bɛna mun de fɔ nin kɛnɛ in kan n'aw hakili b'a la Dr Choguel Kokala Mayiga ale de wulila ka taa nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan o lajɛrɛ in senfɛ ka taa kumaw fɔ kuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya yira senfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ɲɔgɔnna kuma yɛrɛ ma fɔ nin kɛnɛ in kan kuma min n'a kɛra kuma sababama ye maa caman yɛrɛ k'a fɔ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la min sera ka bi k'a kumaw daminɛna kabini o don de ni Ala sɔnna ma sigi kɛlen bɛ ka minisiri ɲɛmaa min bɛ yen an ka jamana kunna bi n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka Choguel Kokala Mayiga k'ale nɔnɔ bila fɔlɔ ni Ala sɔnna ma ale bɛna ye kɛnɛ kan a bɛna kuma fɔ fasoden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a maa kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na lakana bilama a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ caman na bi ko baaraw n'u bɛ ka don nka yɔrɔ dɔw la bi Masina marabolo ka taa Kara yɔrɔw fɛ a yirala k'a fɔ ko yɔrɔw la bi kɔni ko suma kɔni k'i ka dɔn k'a kɔni ɲɛnen bɛ kosɛbɛ sanji fɛ nka b'a la dɛ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ma wuli ka jɔ kɛ hali bi ka se ka fɛɛrɛ tigɛ o lakana min bɛ senna ka se ka kolo giriya ko a dɔ bɛ dɔ la sumaw tigɛli yen yɔrɔ la k'a bɛ gɛlɛya ka sɔrɔ kɛ ko jariwala tigɛlabaw k'u bɛ ka ye yɔrɔ caman na o yɔrɔw la bi na kuma kɔnɔna tɛ dɔwɛrɛ ye ka wuli ka jɔ ka joona bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ k'o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ ka ɲini bi ka gɛlɛya san ka jamana ma yarabi Ala ka jamana in don kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Buguni marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Sanso a yirala k'a fɔ ko Sansokaw fɛ yen nkoda min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye forêt classée dɔ ye n'a bɛ komi n'aw fa y'a filɛ cogo min na k'o yɔrɔ in Chinois de tun b'a la ka baara k'o kɔnɔna na sanga ni waati bɛɛlen kɔnɔna na ni sigidalamaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin u ma an ka jamana faama dɔw k'u meleke olu la ka kɔrɔ a wulikajɔ tɛ sira sɔrɔ ka o ko bɛɛ to sen na sigidalama caman ka fɔ la bi ko Bugunikaw fɛ yen kiiri tilennenya min bɛ sen na bi kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ka juge min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bekayi Mɛmɛta k'i ka dɔn ko denso kɔni tara ka d'ale ma nin waati na
ali chinois ma muwa ani shegin ka bala yele mena ka ke kasola de ka yira ka fo jamana ikono na fo tseka dangari jamana ina ka jamana sharia tuya nyednay wala ma nyedugule utala sharia bi la batudi sebe karsay sete karsay sharia mo fo tola sharia bi tikade ina fo aka ke choko mina ni ma muwa ni shegin mo mena ne be kasola de bi abe chinois jamana mawi amalana ka fube buguni ni wati na kasola sigidala ma ka fola yi ko ni min kele fle buguni ka ka critique la ma ife no e bega memeta yi ko abi foka tanuka barkada ma sigile kunda ka foko ni bisaka ke ko so ka saka ni wati bo gelata ka nyes moma nu tarakiri la foti bola obu sako ka maula sansona la mini ma do ka fola ko ni ba ira la ka foko kiri ko ni critique la o tiena la ka nyuma be jamana ko na wa wuli ka do be sena u fe amedu ke jamana kiri ko ni bele yeda ba kumala ya rabi ala kiri ala ka bla sababa mine kono ni baraw kera ni jogo nuna jamana ngona mi jele ani klenia mi fo ni yankunyo ka ala ka keti namborai ambalana ka fo MZRFP ulu ye franyo ke kungo kuna fondela utokola duba konana ka sega nyefoli ke mawi planti minia soro no yekaro ka damaka sistema minia soro no donemba o baramunu besina kuba jamana nyemo ko wuli ya fefa mu fese na bi ka nyesi seda o wal ma france ye gele mun ta ka nyesa nga jamana ma ka se ka fusiro wale udana siri kulal mekene kan Jamil Peter ay mi fo siri kulal ka kuma barala o fle Mali ye plainte min do Nations Unies na plainte ka dira ka fo ko France ye a abandonné non seulement en plein vol ko an jeru ko ka kasa ko ka bo an ga jamana kan ko shimu bali ko ube la halia jugu minta ka nyeshama kerengerela ka pangurunta ka pa anga jamana kuna ka pan ka information jugu di ka marama feun ke kuta kudi jugu ma damise ka kari malla ko wale jugu mi ukumba kono depuis la wale la ko dugumena ta a kewale dabla a kewale ti dore kini go kubo kini kele mina ku be continuer na fait alibi donc ko ate saria konana donc avion mi pankuru mi be pan ankuna ni cadre konana ani drone mi be pan donc plainte min donu ka fo ko ambe kuma ankun fete ko ambe kuma ka fo ko kuma dakadana te o tere preuve à l'appui donc o daduliaw mi Malia alase ko an bolo bi ni demekan ka siri dossier la parafin jamanaw fe krengere la CEDEAO fe o kun kan ka kɛ o dossier de jaabi ɲinili ye pour que ka jira diɲɛna k'a fɔ ko balawu min n'a ba anw ka jamana in kan ko a balawu ni ko anw yɛrɛ ka ko laɲinilen tɛ an ka ko labɛnlen tɛ ko mais ko Faransi de kɛlen bɛ ka ni jɛjugu in tracer depuis lawale la depuis u banga dumakolo kan depuis u tanga dumakolo kan depuis a fɔra ko colonisation banna don min na fo bi a san 62 kɔnɔna na u bɛ nin wale jugu ninnu ta la k'a ɲɛsin jamana in ma pour que an kana se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ pour que an tɛgɛ ka to tandile don o don olu ma k'a fɔ ko Mali ka plainte de don ko autorités ka plainte tɛ dɛ nin ye maliyɛn den bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan anw ka plainte de ye nin ye ka sababuya kɛ anw ye jamana min an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko ninnu min bɛ senna nin ye a ɲɛsinin tɛ ɲɛmaaw ma dɛ a ɲɛsinin bɛ jamanadenw ma parce que jamanadenw de bɛ sɛgɛn a cadre kɔnɔna na n'a fɔra ko dankari la dan tɛ kari mɔgɔ la parce que mori min ko diɲɛ ka wuli diɲɛ tɛ wuli k'i sigilen to a kɔnɔna na. ni ko bɛ tali kɛ Jamil Peter la kɛnɛ kan min ye mundaga tal ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale bi fɔ Siri Kulubali ka kuma bara la an ka ale yɛrɛ lamɛn. mɔgɔ se ka tile bali ka wuli ni min ma fɔ conseil de sécurité la bɛnbɛn bɛɛ kama fɔ yɔrɔ wɛrɛ b'a la assemblée générale a ONU kelen na o daminɛna bi o assemblée générale kɔnɔ wajibi bilen kuma bɛ di Mali ma min b'a fɛ ka fɔ a ka o fɔ maa si tɛna se k'a bolo biri anw da la o kɛnɛ kan o kuma dalu fɛn bɛ Mali bolo a b'a bɛ fɔ o don ko fila don wali Mali ye min fɔ tiɲɛ don minnu nana Mali kɛlɛ ka na bi Mali kan f'u k'a fɔ jɔngala malidenw ka yafa an ma kuma wɛrɛ tɛ o kɔ wali u k'a jira k'a fɔ Mali ye min fɔ dalu t'a la dalu dun bɛ fɛn minnu na fɛn minnu fɔra a don fɔra a yɔrɔ fɔra a kɛra hukumu kɔnɔ o bɛɛ fɔra o kun ci b'an bolo
ka fɔ malidenw ye. Filanan Côte d'Ivoire ka maa minnu bɛ Mali kɔnɔ bi kuma dɔ fɔlen don a la o ye kabako ye. Otage ye mun ye i bɛ taa maa min sigilen sɔrɔ ka a cɛ a ɲɛnama ka na nka otage tɛ se ka kɛ abada maa min nana e sigilen sɔrɔ i ka so e wulila ka se ka o sɔrɔ i ka so ka o minɛ o bɛ se ka kɛ mɔgɔ min nana ben i kan de. An ko o ko min bɛ senna bi sɔsɔli t'a la Mali ye fɛn naani de fɔ an ka to o kɔnɔ o fɛn fɔlɔ ye mun ye ni maa ninnu an ma taa sɔrɔ ka so kɛnɛ dɛ u nana bi an kan de. A filanan ye min ye o k'olu ye MINUSMA ka mɔgɔ ye MINUSMA ko a tɛ anw ka mɔgɔ ye. A sabanan ye min ye Côte d'Ivoire yɛrɛ jɔra a ka jalaki kɔrɔ Lomé. A naaninan ye min ye nin ko in a bɛ tribunal de bolo bi ni dilancogo wɛrɛ b'a la min tɛ tribunal ko kuma ye o bɛ se ka kɛ Mali ni Côte d'Ivoire bɛnna maa min kan n'o ye Togo ye o ka sigi ka kuma kɔnɔ nka Mali b'a dɔn hali n'a jo bɛ nin ko in na an ni Côte d'Ivoire anw de ye mɔgɔ kelenw ye bi ko tɛ dɛ kabi kɔrɔlen ko don nka o sɛbɛntiya cogo di min kɛra n'a ma ɲɛ Côte d'Ivoire faamaw fɛ bi u ka jɔ o kɔrɔ an ka taa Lomé an ka kuma nin ko in bɛ se ka datugu cogo min na a ka datugu ten. Ingoma tali kɛ mun taga tali la u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ fanga dafila ka député minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tun bɛ député la fɔ cogo la an ka wasabilenw kɔnɔna na ni dɔw ko kalo saba députéw e ka olu ye fara ɲɔgɔn kɛ o fara ɲɔgɔn kɔnɔna na u ka collectif an bɛna k'a fɔ k'a bureau k'u y'o bila sen kan o kɛnɛ kan min y'a ko ɲɛma ye o ye Belko Samaseko ye ale ye min fɔ a ko senfɛ o filɛ. Bon, collectif ka bureau kura mun sigilen bɛ nin bureau nin kun bɛ yen ka kɔrɔ an ye bureau renouvelé bi de depuis coup d'état kɛra bureau ni sigira collectif ni sigira komi coup d'état kɛra cogo min ka député bɔ yen an kun bɛ ka o de kuma fɔ pour que ka député ka bilo ka droit kan mais sisan a ko tɛmɛn'o kan sisan an bɛ yɔrɔ min an bɛ pour que ka démocratie défend Mali la n'i y'a ye i ko député i ko parti politique ni mun ko parti o ko démocratie tant que ni démocratie ma respecté jamana kɔnɔ jamana foyi tɛ se ka ɲɛ. Donc an ye bureau respecté ça an bɛ fɛ ka wuli ka baara kɛ ka injustice kɛlɛ ka bɔ jamana na ani ka démocratie fana vraiment essayer ko o défendre pour la défense de la démocratie malienne. Donc o de y'an ka wulikun ye. Bon an y'a ɲini an ka parti bɛɛ fɛ puisque an est la parti de couleur la an y'a ɲini parti bɛɛ fɛ parti bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni bɛɛ nana bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka wuli ka se ka démocratie défendre cogo min puisque ni démocratie tɛ parti tɛ yen n'o tɛ yen jamana yɛrɛ tɛ yen en un mot jamana yɛrɛ tɛ yen ni démocratie tɛ jamana tɛ yen baara min bolo le 24 samedi min natala meeting b'an bolo o meeting ni bi ta kun ye point de presse dɔrɔn de c'est pour ça mobilisation an m'o kɛ bi yɛrɛ an ka mɔgɔ dama dama nana donc mɔgɔw nana hali salle fara mais mobilisation ba bɛ le 24 o ye meeting ye o ye partout bɛɛ bɛ na député fana bɛɛ bɛ na. Ingoma tali ka Belko Samaseko la a fɔra cogo min na min da ka d'an ka jamana na yarabi ala ka jamana ni k'a bilo minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ dɔgɔfirikaw fɛ olu ye wulikajɔ kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ka yɛrɛ ka bɔ fɔlila fanga k'u k'u kɔ u b'u kɔ sini nka u b'a ɲini hali bi lakanabaa minnu bɛ n'o ye sɔrɔsi bonda minnu bɛ bi n'u bɛ kungo kɔnɔ na ko k'olu to yen k'u ka baara kɛ ni fɛn ma taa fara u ka fɛn kana b'u la k'a sɔrɔ kɛ surasi ninnu talen k'u y'u jɔyɔrɔ ye u ka fɛɛrɛ bali kɛ surasi ninnu ni k'u to o cogo la a kɛra wulikajɔba ye a kɛnɛ kan dɔgɔ fili yɛlɛmana kafo ɲɛma n'i y'a sɔrɔ maire ye Modibo Kemere ka taa se jeunesse dozolakaw ka taa se musolakaw ma n'olu b'a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan u ye taama in sen fɛ u da sera min ma jamana in kɔnɔ na n don cogo la ka fisa tan bila cogo la k'o ye taama in kun de a bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na basi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen jɛkulu dɔ sigira sen kan n'o bɛ wele ko association Mɔn Mali ko ne yɛrɛ ka Mali o kɛra faraɲɔgɔnba ye o kɛnɛ kan min ye jɔnkɛ Fofana ale taara kulu in yɛrɛ association yɛrɛ den fa ka taa jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan jɔnkɛ Fofana ye kuma min fɔ ye o filɛ. Mali bɛ damina bi Mali mago bɛ maliyɛn den bɛɛ de la maliyɛn cɛ maliyɛn muso denmisɛn ani makɔrɔba ko Mali mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na an k'an fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa k'an jɔ an ka jamana kɔrɔ jamana in bɛ damina bi a kɛra i ko ɲintin ji bɛ bɔ a fan bɛɛ fɛ a bɛ ko n'i ko k'a fɔ ko ka ɲintin ta ka kɛ ka ji k'a kɔnɔ ka kɛ ka barigon fa n'a fɔra maaw t'a faamu mɛ hakilima o bɛ kuru kuncɛ dɔ fuga ye olu b'a faamu o kɔrɔ ko a sera ɲintin ni maliyɛn den bɛɛ bɔra bi k'i bolokɔnɔni dɔ ɲintin wo la an bɛ se ka wo ninnu geren ka ji k'a kɔnɔ k'an ka Maliba barigon fa an ko ko an fana nana parce que an b'an faso fɛ. Ni kun bɛ tali kɛ jɔnkɛ Fofana na a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya n'o y'a kunba ye ala k'o sabati n'an bɔra yen min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o sigilen bɛ sen kan bi dun ka fa baloko ka se k'o yakubaya an ka jamana kɔnɔ na n'o ye ɲininikɛlaw ye olu ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ mun ni mun de kan ka kɛ baloko bɛ se ka yakubaya cogo min na o ko ɲɛma o ye Baba Kulubali
ale b'a ɲɛfɔ an ye fara ɲɔgɔn ye kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Anw minnu ye ɲininikɛlaw ye an ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili jagabɔ kɛ anw dɔrɔn tɛ nka bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don faso baara la an ka hakili jagabɔ kɛ mɔgɔ minnu ye baara kɛ ofisi la ka kɔrɔ minnu ye ofisi mara ka kɔrɔ minnu bɛ ɲinini na ofisi yɛrɛ kɔnɔ bi na n'an an hakili fara ɲɔgɔn kan ka a jateminɛ an bɛ se ka hakilila jumɛn de di min bɛ se ka lafiya don ofisi baara la min welewelema da min kɛ a fɔlɔ bi kɛ ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma anw ɲininikɛla fɛn bɛ jamana kɔnɔ i bɛ sira o sira kan parce que ɲininikɛla a kɛra chance sociale o a kɛra chance diri o bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ofisi kɔnɔ n'i taara IER mɔgɔw lajɛ olu b'a la n'i nana anw fɛ yan changement anw b'a la n'i taara minnu bɛ chimie baara kɛ olu b'a la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ donc an k'an jija sini min b'an ye an ka an jɔyɔrɔ fa faso baara la ka kunnafoni di wele n bɛ se ka wele bila ma o jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ofisi ma lafiya Mali tɛ lafiya. ni kuma dari ka Baba Kulubali la fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲini fɛn ni k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra yen an balana k'a fɔ septembre kalo tile 22 o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya de ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka hakilila caman ta yɔrɔ caman na maaw ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka tasibila kɛ jamana in kɔnɔ na ɲɛnajɛw b'o la a caman bɛ yen ka malidenw hakili jigin n'i y'a mɛn lajɛ dɔ su don Mali yɛrɛ a kɛra Mali cogo di o y'a kunba de ye o min bɛna kɛ sini ka kɔ anw ye Joyila marabolo kɔnɔna na sifinnakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu tun ye wulikajɔw kɛ ka f'u ka yɛrɛmakafo ɲɛmaaw ye u ka musaka dɔ bila sen kan u bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'o tun ma se ka kɛ nka olu ye wulikajɔ kɛ ni k'o wari ɲini yɔrɔ wɛrɛ la o ɲɛ sɔrɔlen kɔrɔ kɔfɛ k'u ka yɛrɛmakafo ɲɛmaa k'u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya la i y'a se ka prɛtikɛ di an ma Seydou Sangare ale bɛ bɔ Joyila marabolo kɔnɔna na ale ye kulu maa dɔ ye Seydou Sangare an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Seydou Sangare ne ye sous-district membre ye an sera mairie ma ko wari tɛ kɛsu kɔnɔ mɔgɔ sɔrɔ la mɔgɔ min ko a k'ale b'a an dɛmɛ o ye Mamadu Kulubali de ye Joyila ka den tɛ dɛ a bɔ fana de mais Joyila kanu de b'a la o de y'a to a y'a kɛ an ye an bɛ ka continuer ka baara kɛ an sera quart de finale ma dɔrɔn donc ci nana fɔ an ɲɛna ko ci bɔra mairilakaw yɔrɔ kana fɔ ko ka 22 fêter an ko k'o diyara an ye mun nana fɔ coupe min dalen don ko coupe k'o ka jɔ ko ka Joyila équipe bɛɛ ta ka clan fila ye olu bɛ bila ɲɔgɔn na comme sous forme de match de gala donc no olu ka coupe in tana sisan wari min bɛ bɔ o bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ an ko boy comme san'a ka se o ma déjà an ye coupe dɔ bila sen ka ban équipe bɛɛ tun b'a la minnu sera finale la k'olu gɛrɛdigɛ don wari min bɛ sɔrɔ ko wari di an k'o tila o équipe fila ni ɲɔgɔn cɛ ko olu ma jɛn n'o ye k'olu ta dabɔra min kɔni kama ko a ti bɔ o la parce que coupe min dalen filɛ anw fɛ nin ye ko dugu wɛrɛ commune de nana kana o coupe in da k'a fɔ ko olu mairie ka o coupe ta k'o kɛ u ka 22 ta ye vraiment k'o tɛ bɛn olu ma équipe ni anw ye erreur kɛ olu ko olu sen tɛ don coupe la kelen filanan fana équipe o équipe ne fana sɔnna ka taa nin fana coupe in ta mairie ka coupe in fana ta k'i bɛ sanctionner fana san 3 a kun ye jumɛn ye ko parce que o san o san ko maire bɛ ban ka coupe da olu ye olu ka droit de don maire bɛ ban ka coupe da olu ɲɛ ni 22 don sera a bɛ na équipe dɔw fara ɲɔgɔn kan ko match gala k'u sɛgɛnna o la k'u tɛna kɛ maire de ka kɛlɛkɛbere de kɛra k'a fɔ ko commune wɛrɛ mɔgɔ de nana ka coupe da ale fɛ yan nɔ ko ale ka 22 coupe ye k'o kɛbaga ye ale ye donc k'ale de tɛna don o da fɛ bon gɛlɛya min bɛ anw kɛ yan nɔ bi o de ye nin ye maire ka décision kɛra jumɛn ye anw fana ka bureau fana ye coupe min fana da ni ko a tɛ tan ale ka dugukolo sanfɛ yan nɔ bi kunnafoni min b'an bolo ka di o de ye nin an bɛ jɔyɔrɔ min na o de ye nin jɔyɔrɔ ye jumɛn ni tuma taali ka Seydou Sangare la o kɔfɛ Joyila jeunesse ɲɛmaa Salifu Nɛgɛtɛ Kulubali ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ an k'a lamɛn. ne tɔgɔ ko Salifu Sanɛgɛ Kulubali ne ye Kaladugu jeunesse ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Joyila ye ɲɔgɔn faamuyabaliya belebele de bi yan ani maire ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ sport ko ye 22 okumu kɔnɔna la a mɛnna k'a sɔrɔ jeunes ma kubu sɔrɔ yɔrɔ caman commune maire bɛ kubu dɔ wa mɔgɔ an ka maire kabini a nana a bɛ match de gala de tan an ka équipe ni ɲɔgɔn cɛ o match de gala tɛ dɔwɛrɛ ye ka sin ka équipe fila ta dugu kɔnɔ dɔrɔn ka sin ka kubu organiser ye 22 don jeunes de ko k'u sɛgɛn n'o la district dɔ b'an fɛ yan ko sous district o yɛrɛ reconnu don FIFA fɛ olu de bɛ commune ko balontanko bɛɛ ɲɛma n'o ye football amateur ye olu de wulila ka s'a ma ko kubuko gɛlɛya bɛ denmisɛnninw na ko vraiment ko maire ka kubu da a y'a yɛrɛ la k'a fɔ ko wari tɛ ko wari foyi tɛ u nana se ne yɛrɛ ma komi ne ye jeunesse président ye ko n ka don jigi kɔrɔ walasa k'u bɛ se ka da 22 la cogo min na n terikɛ dɔ bɛ fana n'o ye Mohamed ye association dɔ b'a bolo sisan Joyila région bɛɛ n'o nouvelle vision ye n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna n k'anw denmisɛnninw tɛ se ka to kubu tanbaliya ye parce que an ka maire dɛsɛra ka kubu da an ɲɛ kubu ni financement de bɛ bɔ commune kɛsu kɔnɔ donc maire min ma se ka kubu da an ɲɛ donc a k'a lajɛ a ka se k'ale kubu dɔ da an ɲɛ a ko problème t'a la Mohamed Kulubali ni wari ci kana an ma match de galamɛ kubu daminɛ na fɛn selen quart de finale ma wagati min na an nana bali ka mɛn ko monsieur le maire bɛna match de gala dɔ organiser i n'a fɔ d'habitude a b'a kɛ cogo min na sous-district mɔgɔw taara a kuma ɲɔgɔnya a ko non
k'ale ka match-dégala ne bɛ kɛ diyagoya donc ne wulila ka se a dɔgɔkɛ ma n'o ye Modibo Ba ye ka taa kuma a fɛ o déjà que kubu dɔ bɛ sen na maire y'a yira k'a fɔ wari tɛ yen an ye mɔgɔ dɔ démarché o sera ka an dɛmɛ ka an ka kubu da maire nana fɔ ko k'ale ka match-dégala bɛ yen donc ne bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya kubu in dakun ye 22 de ko ye ko non ko ci de bɔra sanfɛ ka na Assimi ci de bila ka na ko commune bɛɛ ka 22 fêter a ka yɔrɔ la support hokumu kɔnɔna la ne ko déjà que an yɛrɛ ta in tɔgɔ dalen don armée malienne de la ka defaya ta ka di gouverneur ma n'o ye Assimi ka lasigiden ye k'a y'a faamuya ko maire yɛrɛ diminenba don nin ko in na ko ni maire nana a bɛ kuma ɲɛfɔ maire ɲɛna jɔla maire n'o Yakuba Dole Marigo ye donc a nana ka bɔ Bamako ne ye Moro yɛrɛ wele k'a ɲininka a ko gouverneur ma sɔn ne ko non mɔgɔw ka wuli ka taa se gouverneur ma k'u ka kuma fɛ ko bɛɛ ko kelen olu y'a yira k'a fɔ ko t'olu ka niveau la k'an ka taa an ni maire ka bɛn a la an nana jateminɛw kɛ k'a ye effectivement ko de bɛ maire yɛrɛ ka bolo kan maire yɛrɛ tila k'i jɔ a kɛlɛkɛ sen kan k'anw ta in tɛ taa an ko problème t'a la an bɛ wagati min kɔnɔ sisan an bɛ journée de la réconciliation de kɔnɔ an ko an journée an mankan t'anw fɛ an tɛna mankan kɛ maire ye an dɔ de ye a bɛ taa jeunesse bɛɛ de ɲɛ an ko an b'an ta décaler k'a bila le 24 la n'o ye samedi ye an bɔra min kalama ko maire fɛnɛ degré dɔw ta bolontan foyi tɛ k'ale ka commune kɔnɔna la ni autorisation tɛ o kun ye équipe de y'a yira jeunesse la k'olu sɛgɛnna match-de-gala la k'olu tɛna participer a ka match-de-gala la équipe dɔw décider ani joueurs hakili la ko an de équipe su donc o de la sɔrɔ ka nin mesure ta ni ka batali kɛ jola jeunesse ɲɛma na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɔgɔn faamuya ye ala k'o sabati a ko kɔnɔna na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balala k'a fɔ projet kura dɔ k'o sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya projet min n'a bɛ wele ko projet filenni o projet yɛrɛ u ka baara ɲɛsinnen bɛ mun de ma yaasa k'o pratique di an ma ɲɛma ye maa min ye Jɛnɛba Togola ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Voilà projet filenni n'i ye filenni yɛrɛ ta ka ban filen bamanankan tɛ ya filen fitini a kɔrɔ ye mun ye an y'a ta kun jumɛn na c'est pour que den o den n'i ye filen d'a ma a kɔrɔ de a bɛ dɔɔni k'a kɔnɔ dɔɔni bɛ kɛ filen kɔnɔ dɔɔni kɛli ye connaissance de ye ka connaissance ta k'a ta fo ka filen fa o ye kelen ye filen fana an ka taabolo la filen ye a ɲɔgɔnkan ye parce que maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dumuni kɛ filen kɔnɔ filenni taara kun jumɛn na an y'a ta pour que denmisɛnninw ka éducation art kɔnɔ ani culture kɔnɔ k'o kɛ ka se k'o waliya programme damadɔ b'an kɔnɔ bolo komi an bɛ projet daminɛ na programme fɔlɔ o ye programme yɛrɛdɔn ye yɛrɛdɔn ani théâtre ninnu ani fɛn caman kun an ka taabolo o ye projet yɛrɛdɔn kɔnɔna ye hali denmisɛnnin minnu bɛ maloya timidité ni b'olu tɛ se ka fosi kɛ an b'u ni firifiri dɔɔni ni ko bɛ tali kɛ Jɛnɛba Togola u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ka sigilen bɛ kun min kama yarabi ala ka bila Yakuba yɛrɛ o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Bamakɔ Sangaribugu olu ye wulikɛjɔba kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikɛjɔ kun tɛ dɔ yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ba kɛ sirako kɔni k'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye o sen fɛ min y'u ka sifinnakaw ka taa se musolaka dɔw ma dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. An ka bi lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ an ye bɛɛ lajɛlen wele ka na bi ka sabu kɛ an ka sigida la sirako b'anw na pɔnko b'an na kɛrɛnkɛrɛnya la an jɔlen bɛ komini donnaba min yɛrɛ la n'o ye kɔ kɔnɔna yɛrɛ ni samiya sera sira tɛ anw bolo anw bɛ tigɛ ka bɔ jamana tɔw la donc maintenant o degunba b'an kan yan o hukumu kɔnɔna na an y'a laɲini ka nin jɛkulu in lasigi pour que maintenant gouvernement minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ transition kɔnɔna na bi ani baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka na walasa ka na Sangaribugu bɔ degun in kɔnɔna na o de hakilina kɔnɔna na an ye nin activité initiée. Ni san nana anw bɛ se ka heure 2 de kɛ an tɛ se ka tɛmɛ ni san nana k'i to Sangaribugu kɔfɛ i tɛ don fo heure 2 i dɔgɔyalen bɛ heure 2 ye ni san nana n'i bɛ Sangaribugu kɔnɔ n'i mago de bɛ dugu kɔnɔ i tɛ se ka bɔ ka taa ala ni nin sira in cogoya fɛ an ka nin sira in na ni san nana n'i tugu k'i bila ka k'a fɔ ko ne kɔrɔtɔlen don n bɛ tɛmɛ ou bien banabagatɔ b'i bolo i bɛ tɛmɛ ni ala sɔnna ma e ni banabagatɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ taa woyo fɛ. ni ko ye sifinnaka dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa se musolaka dɔw ma ni tun y'olu kan ye o kɔfɛ u ka maire n'o ye Kasim Siribe ale yɛrɛ b'a ka hakilila de wulikɛjɔ in sen fɛ an ka Kasim lamɛn. Ne b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u encourager u k'a dɔn ko nin baara ye kɛnyɛrɛ ye de bi olu faw de anw ye bon sini olu de don donc u bɛ école de la n'u y'a daminɛ sisan ni tuuru ser'u ma o b'a sɔrɔ u ye faamuya dɔ sɔrɔ u bɛ se ka tɛmɛ ni dugu développement ye dɔ b'a ta e b'a bila yan sini mɔgɔ wɛrɛ de b'a ta donc u bɛ dugu ɲɛta école de la. ni ko bɛ tali ka maire kan na a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ laɲini ye fɛn min ye yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen union porcelaine ka jɛkulu o ɲɛmaasigi min tun bɛ sen na n'a kɛra
septembre kalo tile 15 tɛmɛnen na alamisa don marakakungokaw fɛ yen k'a kɛra basigi lafiya kɔnɔna na min marakakungo ino ɲɛma Mamadu Tarawele n'o ye maire kɔrɔ ye ale min kɛra ɲɛma ye n'ale jɔyɔrɔ ngolo fa Mamadu Tarawele kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Tarawele b'a fɔ ma ko Digi Madu ne bɛ marakakungo secteur kɔɔri sɛnɛ da la Fana mara la. Union élection bɔra ka kɛ ni o ye ɲɛmaa ɲini ko aw jɔyɔrɔ ngolo fa baara in kɛra cogo di? N bɛ fɔlɔ ka foli kɛ jamana ɲɛmaa la. Anw de kun ye fɔlɔ ɲɛmaa sigilen n'u ye n'a fɔra ko minnu sigi cogo man ɲɛ a ma ɲɛ kɔni ma bɔ anw yɔrɔ la nka ni jamana ye décision ta ko ka segin a kan cogo la mankan tɛ bɔ cogo min na an bɛ jamanakuntigi barika da o la ala y'a kɛ o segin kan nana an fana donn'o la n'i y'a i ti don a la peut-être i sigalen b'i yɛrɛ la wala min lala i jo t'a la an donn'a la alhamdulilayi koɲɛ dira minnu ma n'o ye an ka administration mɔgɔw ye n'o ye préfet ni a ka sous-préfet ye vraiment a kalifaliw la cogo min kama an kɔni ka joyila mara la u y'a jɔyɔrɔ fa an kɔni fɛ yan mara ko namara kisɛ kelen ma y'a la maa ma voté min tɛ lisi kan wa lisi kan ma tɛ n'i ka pièce ka ɲi k'i jɛra vote la o ma kɛ ala y'a kɛ jaabi bɔra an kɔni ka lisi n'o ye Digi Madu ka lisi ye anw passera an ye maa 124 sɔrɔ an ni lisi min bɛ ɲɔgɔn na o ye maa 89 sɔrɔ donc maa maa votera min bira o min wulila o sɛnɛkɛlaw n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la k'u ka baaraw bila tile kururu ka na nin kɛ parce que nin y'a fɔlɔ ye Sɛnɛgal kunda ko ka bureau dayɛlɛ kabini 8h fɔ 18h o fɔlɔ de ye nin sɛnɛkɛlaw an kun ma deli o la an ka cikɛ tɔngo la nka sariya ko de don mɔgɔw y'o dɔn ka tila k'o labato ka na an bɛ foli kɛ bɛɛ la ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna k'an bɛ fɔra ma n ye maire kɔrɔ ye o maire ko kumaw olu taara ka taa don a la o ye jamana kow de minnu y'a don a la u tɛ si dɔn a ko la n'a ka d'an ye an bɛ ɲɔgɔn nɔ minɛ n'a kumaw ye a tɛ ne bali foyi la wa a ma n bali foyi la n bɛ jamana barika da o la o bɛɛ kan a fɔra ko ne kun bɔra élection na nka alhamdulilayi o ye arajo la kumaw de ye alamisa don ne passera 15 septembre donc ka n bɛ a ɲini ala fɛ an ye baara min sɔrɔ nin ye ala ka latigɛ ko ɲuman di an ma ka a bɛn ni sɛnɛkɛlaw ka hɛrɛ ala kana gɛlɛya bɔ ka sin sɛnɛkɛlaw ma min m'an kɛɲɛ ka kɛɲɛ n'an ka tile ye kumakan laban kɔni hali bi sɛnɛkɛlaw an ka ɲɛsin an ka forow ma ne yɛrɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnna an kun ye maire wa n kɛra nin ɲɛmaa ye alhamdulilayi hali ni n bɔra fɛn bɛɛ la n'a bɛ se ka koya dɔɔnin de n'o tɛ n bɛ sɛnɛ min kɛ n tɛ kɛɲɛ to kɔni la o la ka dun an m'a fɛn fɛn kɛ burusi in kɔnɔ yan n'an ma sɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ de kɛ ka fara a kan ko tiɲɛni don donc sɛnɛkɛla kan'i jigi da foyi ka fɔlɔ fo i ka foro i bɛ se ka fɛn wɛrɛ de sɔrɔ o kɔfɛ nasɔngɔ bɛ bɔ min na nka ni kɔni ye fɛn bɛɛ bila ko i bɛ taa ko wɛrɛ la min tɛ sɛnɛ ye ni ma kɔnɔja i bɛ dugumasara cɛ da an k'an ɲɛsin an ka sɛnɛ ma u mana an bila ko o ko la hali n'i kɛra maire ye hali n'i kɛra député ye san 5 de don ka n'i ci bila pewu dɛ n'i ka métier ye foro in ye ɲɛsin an kungo kɔnɔ baara o de y'an taabolo ye n b'o de ci k'a lase sɛnɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen na n bɛ min fara o kan n kanubaw ani minnu tɛ n kanuba ye n b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ɲɛmaaya ɲini ko ninnu papier tɛ ne kan min bɛ ne bala la mɔgɔw ka sigi n'a ye n ka kan ni ɲɛmaaya ɲini minnu ye n'a sera min sen don a la dɛ parce que papier tɛ ne kan min bɛ bala la minnu hakili la k'a fɔ ko sira dalen don sira dayɛlɛlen don u k'a dɔn an bɛ sira fɛ dɛ bɛɛ jɛ de don n'i perdera i bɛ t'i ka foro la o y'an ka ci ye k'a ɲɛfɔ n kanubaw ne Digi Madu hali sini ni ko wɛrɛ dabɔra min sen don a la n tɛ maa fa nɛnɛ n tɛ maa ba nɛnɛ wa ne kanuba kana maa fa nɛnɛ kana maa ba nɛnɛ mais i ka ɲɛmaaya ɲini baaraw olu kɛ n'i y'a sɔrɔ alhamdulilayi n'i m'a sɔrɔ kana to i ka sa k'a fɔ k'i m'a sɔrɔ dɛ i jigi da baara kan. ni kuma tali kɛ Mamadu Tarawele la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲɛmasigi min bɔlen filɛ ka kɛ u sigi bɛ kun min kama n'o ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛta ye ala k'a sabati n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ min ye joyila yɛrɛ o kala fana taara nka kumaw cayara kalata ninnu bannen kɔfɛ u ka sous-délégué n'o y'a daw ye kuma min fɔ kalata in kɛcogo kan an ka lamɛn. ne y'a daw ye ka bɔ Bɔkɔrɔ ne ye joyila secteur sous-délégué ye kalata min bɔra ka kɛ alamisa don n'o ye septembre kalo tile 15 ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔya sigi n'o ye union ye ka kɔn alamisa ɲɛ n ye kunnafoni dɔw di ala ni n ka sendanya kosɔn u ye a bɔ i côté n bolo k'a kɛ u ta ye a sariya fɔlɔfɔlɔ f'a k'a sɔrɔ e ye kɔɔri sɛnɛna ye coopérative dɔ la ka kɔn san 5 yanni ɲɛnajɛ n'a y'a sɔrɔ i tɛ o bɔ coopérative la kɔɔri sɛnɛ na i tɛ se ka kɛ candidat ye i tɛ se ka voter mɔgɔ ɲɛ kelen a k'a sɔrɔ i ka coopérative a sigilen a bɛ san 5 bɔ n'i ka coopérative tɛ san 5 bɔ i duralen tɛ i ka coopérative ka mɔgɔ membre ka taa jɔyɔrɔ ɲini soit ka taa a ɲɛmɔgɔ sugandi sabanan quote-part n'o ye tɔnɔ dɔ wari ye f'a k'a sɔrɔ i ka coopérative ka quote-part saralen don n'i ka quote-part ma sara i ka coopérative duralen tɛ ka mɔgɔ bɔ ka taa jɔyɔrɔ ɲini union na o sariya nin o kɔni ma labato dɛ komi se tɛ ne ɲɛ u kɔni y'a k'u ta ye i bɛ jour la o tɛ jour la o bɛɛ nana participer. i y'an daw e min tun bɛ ni e ye sous-délégué ye ko kalata in kɔnɔ la k'i kun kɛlen don k'i diyaɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ k'i kɛmɛ k'o yira n'o y'i ka candidat ye ko candidat kun b'i yɛrɛ bolo n'o ye Fiyana Dara ye o kuma ye tiɲɛ ye wa. o kuma tɛ tiɲɛ ye candidat si kun tɛ ne bolo ne k'o de ye sariya minnu fɔla élection ka kɛ o sariya kɔnɔ candidat tɛ n bolo
ni kun y'a dan ne yɛrɛ ma lisi fila kun tɛ kɛ jo la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka jɔyɔrɔ ɲini olu kun bɛ sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ ka bɛn parce que union bureau nin ko bureau nin ye mɔgɔ 17 de sɛnɛkɛla ko la nin tɛ ko bɛɛlen ye quoi nin ka ɲi politique mɔgɔw la ka tɛmɛ sɛnɛkɛlaw kan ko mɔgɔw ka tɔnɔdon wariw sarala kabini kuma jan k'i tilala ka na k'olu tɛ jour la o tɛ tiɲɛ ye ne yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ni tɔnɔdon wari sara papier min ye ne m'a bɔ u bɛ ka wari ko min fɔ mɔgɔw bɛ ka wari fila de kɛ kelen ye u tɛ kelen ye wari ye sara yɔrɔ fila ye kelen o bɛ kɛ k'i ka papier la dilan pour que ka se k'i bila wada yɛrɛ tɔnɛ ɲa minɛ kɔnɔ n'o ye récépissé o bɛ dilan développement social la o wari ninnu dɔw de bɛ k'u sinsin o kan k'a fɔ k'u ye wari sara o tɛ k'a dɔn k'i ye tɔnɛ ye fɔlɔ fo k'a sɔrɔ o papier b'i bolo i bɛ wari min bɔ k'o ɲini o ni Côte d'Ivoire tɛ kelen ye Côte d'Ivoire waa 15 nin tuma min na ne nana ne yɛrɛ ka passation o ma sɔn passation ma fo ne ye u wele tribunal la union kɔnɔ mɔgɔ an taara tribunal la tribunal ko mago bɛ fɛn min na n k'u fɔ u ye réclamer tribunal la u ka diya n ye tɔnɔdon wari kunnafoni papier de ɲini tribunal la min bɔra ka di ne ma o kɔnɔ dugu minnu y'a sara ne ma fɛn f'olu ɲɛna dugu minnu ma y'a sara n y'a fɔ de a juru b'i la pour que i ka se k'a dɔn ni a fɔra ko juru b'i la i ye wari sara maa min ye et puis mɛ san 10 ko bɔ i ye wari sara maa min ye n'i yɛrɛ b'o dɔn i bɛ taa fɔ tigi ɲɛna bon a fɔra ne ye wari in d'i ma ka na a fɔra ko a ma se mais mɔgɔ si ma na ni mɔgɔ si ye k'a fɔ bon ne ye n ka wari de ka sa ma jusqu'à présent ne nana bali ka papier dɔ ye ko bɛɛ y'a sara o papier in kɔnɔ o ye de 4,4 o ni Côte d'Ivoire tɛ kelen ye Côte d'Ivoire ye 15 de Mali union bɛɛ Côte d'Ivoire ye 15 a ma sara jo la dɛ ne ma papier dilan conseiller de y'a dilan ani union kɔnɔ mɔgɔ parce que a sarala olu de ɲɛ a kunnafoni min b'u bolo o papier de bɔra ka di ne ma ne ye baara kɛ n'o ye kalata in kun jɛlen kɔni ne kɔni bɛ se ka mun fɔ a la jo la kalata kɔnɔ a ma kɛ kalata jɛlen ye a ma kɛ sariya kɔnɔ a ma surunya ka kɛ sariya kɔnɔ politique mɔgɔw de y'a bali k'a kɛ sariya kɔnɔ parce que olu de y'a kɛ n ka parti mɔgɔw tɛ jour la n'olu se mɔra la n ka parti mɔgɔ tɛ y'a la komi se b'olu ɲɛ bi olu de y'a perturbé ka na n'u ka mɔgɔw ye o dalilu dɔw b'i bolo wa a dalilu bɛ n bolo mɔgɔ min yɛrɛ sinsinnen don ko fɔ bɛɛ ka na o ka mɔgɔ o kɛra président ye o yɛrɛ ko k'u ka sira tɛ transition fɛ mɔgɔ kelen talen décision fɛ ka o bila Joyila mara kɔnɔ k'o ka Joyila mara k'a ti kɛ a ko ti k'a ta ye n'a waati sera u b'a k'u ta ye a waati sera fana u b'a k'u ta ye i ko tɔnɔdon wari ko a yirala na ka fɔ kunnafoniw na ko min ye tɔnɔdon wariw ye k'e ko k'a sara ko maa si tɛ yen min bɛ yen ni o ye tɔnɔdon wari sara k'i ko Joyila mara dɔrɔn k'u ye ɲininkali kɛ yɔrɔ caman b'a la k'a si ma sara o tɛ tiɲɛ ye n bɛ se ka fɔnɔ sojɔlikɛ wele i ɲɛna sa téléphone na k'a ɲininka maa tɛ jour la Mali yɔrɔ yɔrɔ i ma voté ni Joyila tɛ minnu m'a sara olu yɛrɛ de kɛra jɔyɔrɔ sɔrɔ b'a Joyila aw b'a la ka Bafin tɔgɔ fɔ k'a fɔ ko Bafin ko in ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ko k'a bɔ a minɛ kɔnɔ fɛn in bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ chambre de kɔnɔna la k'a tɛ se ka chambre kɔfɛ e min sous-délégué yalima o tɛ sariya ye wa o tɛ sariya ye union ani chambre tɛ kelen ye a fɔra de ko les sociétés coopératives des producteurs du coton kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔri ani chambre tɛ kelen ye o de la a fɔra n'i kɛra chambre ɲɛmɔgɔ ye ti don union la sinon Bakaricogola tun b'a bɛɛ kunna fɔlɔ mais ko buya bɛ chambre la sisan a tɛ se ka union président ɲini u tɛ kelen ye Bafin tɛ foyi dɔn union sariya la a t'a bolo a t'a dɔn a man kan k'a sɔrɔ fana ale bɛ an bɛɛ kunna mais ne bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri de kunna a bɛ ne de bolo ne taara fana ka ne bila a kunna a man k'i sen a la chambre animateur bɛ yen union animateur bɛ yen ale ka animateur tɛ se ka ne ka animateur ka baara kɛ ne ka animateur tɛ se ka ale ka animateur ka baara kɛ donc kelen tɛ fanga de b'a la dɔrɔn n'i bilara baara la sariya kɔnɔ i t'i ka kɛlɛ kɛ ni kumakan jugu ye i bɛ taa da sariya kɔrɔ sariya b'an bɛɛ kunna se kɔni d'an ye mais an taara da sariya kɔrɔ dɛ sariya de sigila bɛɛ kama an kɔni y'a di sariya ma fɔlɔ ni tɛmɛtali ka y'a daw la o kɔfɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ye dugumasara cɛ olu ka fɔ la k'u taara dama ka sɛbɛn dɔ wa k'a ko ma kɛ sariya kɔnɔ na Burulayi Sangare ani Daramani Mariko ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko Fiyana Dara olu fila b'u ka sariya di an k'u lamɛn ne ye Burulayi Sangare ka bɔ Bafina commune Dengolobu an ka union sigi la ne tun ye délégué de an nana don wote kɔnɔ kalo tile 15 ne yɛrɛ kelen bɛ salle kɔnɔ délégué wɛrɛ tun tɛ ne kelen kɔ wote dɔ ninnu ma sɔn ka délégué la don baara daminɛtɔ an ye ɲininkali kɛ ko candidat ka liste k'o bolo ko t'i bolo min tun ye wotekɛ bureau président u ma sɔn ka candidat ka liste bolo bon an ye baara kɛ ka taa commandant kelen tun bɛ bureau kɔnɔ ne yɛrɛ sigilen tun bɛ ɲɔgɔn kan la vers 17h30 u nana ko waati korola ko ka papier siɲɛ ne ko ni dépouillement ma kɛ ne tɛ papier siɲɛ ni dépouillement banna tuma min na n ko n bɛ papier siɲɛ 18h selen u ye dépouillement kɛ u ye bulletin dafɔ kɛnɛ kɛra 266 min tɛ jour la o kɛra o ye minnu ye Côte d'Ivoire sara olu ka côté kɛra 79 ye compte bɛɛ b'ale ne ye n ka sɛbɛnni kɛ ka bɔ ko ne ka papier siɲɛ ne ko ne tɛ papier siɲɛ sabula n ko sariya min fɔra chronogramme la ko baara ma kɛ n'o o kɛra commandant bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna ye ne bɔra o cogo la ka taa so n'u ma sariya ta fo jamana sariya ta an mago b'a la ko ka jamana suma mɔgɔ si tɛ Joyila cercle kɔnɔ ani min sariya min fɔra n'u t'a kalama
mais olu mun yɛrɛ sariyatigiw olu ye sariya wuli ka na u sigi ka bɛɛ na wote kunnafoni bɛɛ b'u bolo k'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na sariya min fɔra ne ye jamanaden de depuis ala k'an da ma wele foyi kɛnɛ ka fɔlɔ ko ma taa o k'a cogo la e ka kuma laban ye min ye minnu tɛ sariya kɔnɔ u ka taa ka bɔ yen minnu bɛ sariya kɔnɔ jotigi ka jo ka d'a ma n'i y'a kɛlɛ o kɛlɛ b'an dara bi sariya batogoya ye ne ye Dramane Mariko ye ka bɔ Fiɲɛ na an ye Joyila commune den n ye kɔɔri sɛnɛna ye bon ne tun ye mɔgɔ bɔ ye a fɔra ɲɛna ko bureau cira ko bureau bɛna sigi ni bureau bɛ sigi a bɛ sigi ni sariyaw de u ye mɔgɔ ta k'o bila cercle kunna n'u k'o ma ko sous-délégué a ye commune 7 bɛɛ yaala sariya min kan ka yamaruya ka taa wotekɛyɔrɔ la aw bɛɛ lajɛlen fɔ an ɲɛna k'a ban pewu dɔw banna ka quote-part sara minnu banna ka quote-part sara minnu ye quote-part sara n'o ye jama fanba ye olu ye ne sugandi ka ne kɛ u ka cɛbɔ ye bon minnu banna ka quote-part sara o kun ye politique mɔgɔw ka mɔgɔw ye parce que cɛbɔ dɔ tun bɛ olu fana bolo n'o ye RPM ye kɛrɛnkɛrɛnyana Bafin Kulubali Bamusa Kulubali de tun bɛ ale de bolo ale ka cɛbɔ ye o b'a kun mobili kɔnɔ ka yaala Bafin Kulubali ka fɔla ye ko ale ye chambre ɲɛma de ye wa nin ko in ale superviseur ya la ko ale ti maa si dɛmɛ Bamusa Kulubali tun b'a bolo ka bɔ Joko o ye Bafin Kulubali ka candidat ye RPM ka candidat don ka bɔ Joko prévu dɔ b'i bolo la prévu bɛ n bolo a ye Bamusa ka quote-part sara a ye mɔgɔ min ka quote-part sara bango a bɛ CPC 15 bɔ mais o bɛɛ la o CPC 15 n'o farala quote-part saralenw kan mɔgɔ min bɛ ne fɛ n'olu ka quote-part saralen don a b'a ye cogo bɛɛ la a tɛ se ka ne kɔrɔ maa ci bon o de la sisan a ma moyen foyi sɔrɔ o ye bɛɛ ka na an bɛ vote yɛrɛ kɛnɛ kan dɔw yɛrɛ tun t'a dɔn ko Bafin tɛ candidat ye o parce que vote bannen kɔ a fɔlen ko Bamusa dɔw ko k'u namarala dɛ parce que ko a fɔra olu ɲɛna ko Bafin parce que vote de kɛra ne ni Bafin cɛ parce que a ko ne ma kalan ko mɔgɔ kalamali tɛ sigi u kunna ɔ kalata in ko sous-délégué min bɛ yen aw fɛ yen n'o ye kalata labɛn k'o ka candidat tun ye yɛrɛ ye o kuma tɛ tiɲɛ ye yanni bi ka se ne ni o sous-délégué an bɛ ɲɔgɔn nɔ a ka ca san 30 an ye denmisɛnya ka ɲɔgɔn fɛ ka mɔ ɲɔgɔn kan ka teriyaw kɛ ni jɔyɔrɔ ɲini nana o tigi kɔni tɛna sigi nɔfɛ la bila k'a fɔ k'i bɛ jɔyɔrɔ ɲini na ne n'a bɛ ɲɔgɔn bolo mais baara sira tɛ a ko k'a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a ka kɛ sariya kɔnɔ kalata bannen kɔ ne kɔni taara n ta da sariya ɲɛkɔrɔ bon ne kɔni bɛ min kɔni fɔ Joyila sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛnaw an ka bɔ politique kɔnɔ an ka taa an ka sɛnɛ na an ka fara politique mɔgɔw la parce que u bɛ k'an namara cercle talen don otage la mɔgɔ 2 fɛ Jarasuba ani Bafin Jarasuba sen b'a la Jarasuba sen b'a la Bafin ko Jarasuba bɛ ale kɔkɔrɔ ko sariya ko tɛ tiɲɛ k'i bɛ bɔ Kucala ka na k'i sago ye Bafin ka fɔla ye ko sariya fɛn b'a la k'a bɛ ka baara kɛ ni sariya ye Bafin bɛ bâtiment dɔn Bafin bɛ pont dɔn fɛn min ye an sɛnɛkɛlaw ka sariya Bafin tɛ o dɔn o dɔnbaga tɛ Bafin ye kuma laban min ye ne fɛ hali bi sɛnɛkɛlaw an man ka tugu tiɲɛ kɔ parce que tiɲɛ de bɛ laban a ka nin girinkajɔ in bɛɛ la kunnafoni donna fana ko aw yɛrɛ dama k'aw bɛɛ dun bɛ parti kelen na o ye tiɲɛ wa an bɛɛ bɛ se ka kɛ parti kelen na parti mana bonya cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔ ko ka den ye dɔ ko ka go ye ne b'a fɛ fanga ka tigɛ sariya kan n'u ta ye tiɲɛ ye a ka jo d'u ma ne ta ye tiɲɛ ye a ka jo di ne ma ni ko bɛ tali kɛ Burulayi ani Dara la olu kɔfɛ Abudu B Kulubali masigi marabolo kɔnɔna na ale yɛrɛ kuma min fɔ an k'ale yɛrɛ lamɛn ne tɔgɔ ye Abudu B Kulubali ka bɔ Serebila ne tun ye candidat ye Mansigi sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔya sigi la kalafili tun bɛ kɛ ni mɔgɔ min jɛ o ye Banbiɛ kalafili kɔnɔna na sisan Jarasuba député ko ne ka fara Banbiɛ kan Banbiɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ne ka fara o kan ne ko n ko mana bɛ mɔgɔ min kan ne tɛ se ka fara o kan ne yɛrɛ ka position ka bon ni Banbiɛ ta ye dugu yɛrɛ kɔnɔ yan ni vote yɛrɛ tɛ ne ka dugu kɔnɔ ne ka dugu bɛ toni 1,000 ni kilo 500 kɛ Banbiɛ ka dugu tɛ toni 200 sɔrɔ bolo min bɛ kɔrɔta ne ɲɛ o bolo kelen Banbiɛ ta o bolo 2 CPC 2 donc ni kalafili yɛrɛ tɛ n ko ne Banbiɛ tɛ se ka kɛ ne ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔko kan n ko politique kuma tɛ n ko kɔɔri sɛnɛko don bon wari tɛ se ka fara Banbiɛ kan jaabi min bɔra député bolo k'a fɔ ne ɲɛna ne ma fara Banbiɛ kan ni alamisa sera ne bɛna yaala alamisa sera ne fana y'a yaala n fana taara ka taa n dama kasi fanga ɲɛ u kan ka kasi k'an jaabi ko n taara n dama kasi fanga ɲɛ kalata nin a ma ka tiɲɛ kan parce que a fɔra ko kalata bulon kɔnɔ animateur yamaruya tɛ animateur bolo k'u ka don bon kɔnɔ mais an ka animateur tile kɛ ye ka Banbiɛ ka couleur yira votant la bon kɔnɔ mɔgɔw b'a ye mɔgɔw fana seere mais u ma sɔn ka kɛlɛ kɛ ne fana ko n ko k'a to ni a banna ne bɛ taa plainte kɛ a kama n fana taara n dama kasi fanga ɲɛ dɔw b'a la k'a fɔ ko politique ko yera u ta in na o kuma ye tiɲɛ ye wa tiɲɛ tigitigi don parce que assise fɛ an ko politique mɔgɔ kana sen don sɛnɛkɛlaw ka ko la politique mɔgɔ sen bɛ anw ka ko na politique mɔgɔ sen b'a la parce que kumakan mɛnna la politique mɔgɔ sen b'a la o sen b'a la ni mun ye Abudu B Kulubali ye ni tun ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ k'a ko ma kɛ jɛlenya kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u y'a yira k'a fɔ ko kalata kɔni ko a kɛra jɛlenya kɔnɔna na ko namara ma k'a la olu la min ye Salifu Sidibe Dramane Mariko tɔn in secrétaire olu 2 b'u ka sariya di an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Salifu Sidibe ne ye jeune ruraux ka président ye Joyila cercle kɔnɔ région de Kulukoro vice président ye ne ye n bɛ baara kɛ chambre fana na mais conseil cercle de n di chambre ma. union ka kalata min bɔra ka kɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ na olu y'a yira k'a fɔ ko politique ko don minnu bɛ yen ni olu ye sans olu y'a yira k'a fɔ politique ko tɛ e dɔn jumɛn b'a la.
ino ka kalata min bɔra ka kɛ sisan a bɛ ka fɔ politique mɔgɔw y'u sen don a la u ka mɔgɔ min fɔ précisément ne ka chambre président Bafin Kulubali ye chambre président de ye a bɛ Kulukoro région fana bureau la chambre la a bɛ national bureau la o tɛ politique mɔgɔ ye nin cadre kɔnɔ dɛ kɔɔri sɛnɛ ye chambre bolofara dɔ de ye ino ye chambre bolofara dɔ de ye parce que chambre ye sɛnɛkɛla bɛɛ faralen ɲɔgɔn o de ye chambre ye n'an ko sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ta kɔɔri sɛnɛnaw bɛ dɔw bɛ olu bɛ kaba sɛnɛ dɔw bɛ olu ta ye ɲɔ ye dɔw bɛ olu ta ye tigɛ nin bɛɛ de ye chambre ye hali u taara selenge formation min na a fɔr'u ye selenge ye k'a fɔ ko chambre de ye ko in superviseur ye ni ko gɛlɛyara sisan e min ye kotigi ye e de bɛ i jɔ i jɔyɔrɔ dɔn an bɛ se k'a fɔ problème ɲininen don quoi union bureau min cira dɔw kun ye candidat o la olu de binna olu ye mankan cɛ ala n'a kɛ gouvernement ye union ci olu ka mɔgɔw n'a kɛ sous-délégué ye o sous-délégué fana n'o ye bɔkɔrɔya ye su ni tile ale ni candidat dɔ don a dun fɔra ko sous-délégué olu tɛ fansi fɛ olu bɛ jɔ cɛmancɛ de la mais ne ye candidat dɔ ta ka yaala su ni tile e n'o don bɛɛ ɲɛ b'o la hali u ye bureau min sigi u kɛtɔ k'a sigi u ye dɔ bila kɛrɛfɛ n'o ye Fiyana Dara ye ko ni union sigi kɛra k'u b'o kɛ union ɲɛmɔgɔ ye olu bɛ se k'a fɔ k'olu ma mɔgɔ dɛmɛ depuis union sigi ma se olu y'o kɛ ne b'o kalama n yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ u ka bureau la o tɔgɔ ko Seydou n ko Seydou aw bɛ mɔgɔ kelen bila kɛrɛfɛ k'a bɛn'o kɛ union ɲɛmɔgɔ parce que n'i kun donna transition bureau in na e tɛ se ka kɛ candidat ye depuis o don a ye parti pris daminɛ ko in gɛlɛyara depuis o don de o ko Jarasuba ni Bafin k'olu de ko in ka politique ko ye ne bɛ jaabi min d'o la mɔgɔninfin kɔni i ka kuma i ni ala cɛmancɛ la ka kɛ hɔrɔn ye dɔrɔn n man sago sɔrɔ n bɛ n da sago fɔ o de y'anw yɛrɛ ka problème ye bi quoi Mali yɛrɛ problème de y'o ye bi ni min binna dɔrɔn o de ka mankan ka ca jɔn bɛ se k'a fɔ ko Jarasuba da donna la Jarasuba bisimila ko an ka bɛn a tɛ foyi fɔ mɔgɔ ye an ka bɛn kɔ n'u ko Jarasuba ye da don la jɔn ye Jarasuba y'a kɛnɛ kan maa si e b'a sɔrɔ dɛmɛbaga dɔw b'olu yɛrɛ la o munna t'olu fɔ ko dɔw bɛ k'an dɛmɛ ni jugement kɛra o aw de fɔr'u kɔ ka kɛ transition bureau ye kulu min filɛ nin ye bi ka kɛ transition olu kun ye candidat ye dɔ in na transition bureau min cira olu kun ye candidat Ablaye élection kura tilara ka organiser o tilara o groupe kelen tilara ka na o ci Ablaye an ka tiɲɛ dɔw fɔ sa o kɔrɔ ko jama b'o olu de fɛ ka tɛmɛ o kan parce que ni élection jaabi lajɛ maa 260 ani maa 99 Ablaye namara mana kɛ cogo cogo o candidat ka di maaw ye koyi hali n'i ka mɔgɔninfin ye mɔgɔ ye tiɲɛ dɔw fɔ diɲɛ maa si tɛ ko ti don ko la ko dɔ t'a dɛmɛ mais dɛmɛ ni écart dɛmɛ mana k'o ye o kɔrɔ ko candidat ka di maaw ye ni candidat dɔ ye dɛ mɔgɔninfinw ka sabali bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ de nɔfɛ ka kɛlɛ wuli ka jɔ dɔrɔn ala ma bɛɛ da ɲɛmɔgɔ kama mais n'a ye ɲɛmɔgɔ di mɔgɔ min ma don min na an ka jɛ ka tugu kɔ an ka cercle ka avancer u bɛ ka Jarasuba min tɔgɔ tiɲɛ i b'a sɔrɔ olu mun b'o fɔ ka Jarasuba tɔgɔ tiɲɛ bi i b'a sɔrɔ hali olu yɛrɛ fana b'u ka mɔgɔw ɲini a la u bɛ k'a fɔ ko Jarasuba y'a kɛ politique ko ye n'i y'a sɔrɔ olu de kun gagnera kunun a bɛ ka kuma min fɔ nin u t'o fɔ fɛn in kɔni jubaju ye min ye ka cikɛlaw aigri kosɛbɛ o ye sous-délégué yɛrɛ ka jugu ye ne yɛrɛ ta tɛ mɔgɔ ka ko ye dɛ don min na n'u nana k'u bɛna registre lafa Joliya n'o ye Zana Yaku ye n'o ye région délégué ye o tɛmɛna ya ka taa Masigi ka jama to salle la o natɔ ka bɔ Masigi Bɔkɔrɔ Yaya ni Dara taar'u kunbɛ fɔ dugu kɔfɛ ka don n'a ye dugu kɔfɛla fɛ ka taa n'u y'u ka siège la hali bi e ko k'e tɛ k'o candidat dɛmɛ ne yɛrɛ de y'o ye hali bi e wala k'e tɛ k'o dɛmɛ an ka sabali hali ni ko bɛ mɔgɔninfin kun kan tiɲɛ dɔw fɔ quoi nin bɛ tɛmɛ an bɛ jɛ ko wɛrɛ la ne tɔgɔ ye Dramane Mariko ne ye Joliya Union secteur bureau kura min sigira ne y'o secrétaire général ye bureau min fana kun sigira ni bureau ni annulé la ni Bamusa Kulubali y'a président ye en 2019 ne fana kun y'o secrétaire général ye cikɛlaw bɛnna a kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Bamusa ta ka kɛ président ye an y'o élection kɛ yan o don maa 300 ani maa 64 de votera 2 de votera contre Bamusa maa 2nan min présenté contre Bamusa o kun ye Bango Mohamed ye o mɔgɔ kelen de votera ka fara o kan o don o bureau de annulé la ka na transition sigili hukumu kɔnɔna na o mɔgɔ kelen de ko ni transition sigira n'a fɔra ko an ka bureau sigi cogo man ɲa o bureau liste kelen min kun bɛ yen en 2019 o bureau liste kelen ka rekondi o bureau liste kelen de fana tilara ka passer élection in na o don n'an ye maa 266 sɔrɔ contre 79 n'a fɔra k'a ma sigi tiɲɛ kan fɔlɔ ta la Zeyi an tilara ka na segin kan ka tila ka na sigi o tiɲɛ kelen kan namara foyi t'a la janfa t'a la CPC hakɛ min kun ka ɲi ka na CPC 424 minnu immatriculé la ka kɛɲɛ ni 2015 ye olu minnu fana kɛra o waati la olu de ka commune ye 1,200,000 sara o CPC kelen o kelen tɔgɔ la k'o don tɔndenw ye kunnafoni min nana d'a ma ko CPC kura minnu kirira à partir de 2019 olu de kan ka tɔnɔdon wari sara olu minnu ma tɔnɔdon wari sara olu ma élection participer minnu ma tɔnɔdon wari sara olu tɛ 424 na commune minnu ka quote-part sara olu de nana élection ni participer alamisa don ka kɛ bonya kɔnɔ ka tila ka résultat ɲuman sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ tɛ yen anw bolo nisɔndiya kɔ an kɔni bɛ foli kɛ Joliya secteur cikɛla bɛɛ a superviseur minnu nana bureau kɔlɔsi maa o maa tun bɛ commission na bɛɛ ye baara kɛ sariya kɔnɔ transition ye sariya min sigi ko ka élection baara kɛ o kɔnɔna na baara bɛɛ kɛra o kɔnɔ
ala kun fɔra ko bɛɛ ka délégué kelen bila bureau kɔnɔ anw ma sɔn ka délégué yɛrɛ bila bureau kɔnɔ parce que déjà n'i y'a mɛn i ka mɔgɔ bila ko ka taa vote kɛcogo kɔlɔsi o y'a sɔrɔ e sigara la k'a fɔ ko minnu bɛ yen k'olu tɛna baara kɛ sariya kan anw dara la k'a fɔ olu bɛna baara kɛ sariya kan wa o fana bɛ baara kɛ o sariya kelen kan jaabi ɲuman bɔra ka tila ka anw ka bureau kɛ bureau passé ko baara in kɔnɔ la ko politique mɔgɔw donna a senkɔrɔ k'olu de ye dɛmɛya ta ka ɲɛsin aw ma i ka jaabi ye mun ye baara in kɔnɔ la politique mɔgɔ ma don in na o an y'a mɛn ko Bafin Kulubali nana yɛlɛma ka kɛ politique ye 2019 kɛ waati min na o y'a sɔrɔ Bafin Kulubali ma sigi chambre yɛrɛ président la Bamusa kɛra président ye k'a sɔrɔ Bafin yɛrɛ ma kɛ ɲɛmaa ye fɔlɔ n'a fɔra ko politique nana don o la o kuma kɔni ye ngalon ye o parce que ale nana k'a sɔrɔ Bamusa bɛ yen ka kɔrɔ o cikɛlaw de bɛnna Bamusa kan ka Bamusa de kɛ candidat ye o tɛ Bafin ka candidat ye o ye cikɛlaw de ka candidat ye Dioula secteur mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛnna kan commune 7 min bɛ yen o CPCO olu de ka candidat ye Bamusa ye politique mɔgɔ si da tun tɛ nin na an ka politique mɔgɔw ka ko ka bon k'u sen don cikɛlaw ka bureau sigiko la o b'a to an cikɛlaw yɛrɛ dama bolo a bɛ bɛn maa min kan maa min bɛ se k'aw ka ɲɛmɔgɔya kɛ a y'o bila a ɲɛfɛ baara bɛ kɛ n'o ye wa anw ye fana baara kɛ n'o ye wa n'i ye bureau in jateminɛ politique tɔn kelen mɔgɔ t'a kɔnɔ dɛ cikɛla bɛɛ bɛ se ka ye politique tɔn dɔ la maa bɛɛ b'a kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye karisa ka ma o kuma t'a la cikɛla tɔn de don bureau min sigira cikɛlaw de ka bureau don o bɛna baara kɛ cikɛlaw de ye san 5 in kɔnɔna na minnu bɛ yen n'olu ma faamuya sɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'u ma u bɛ se ka faamuya ɲuman sɔrɔ cogo min na. Ni ko bɛ tali kɛ Salifu ani tɔn secrétaire la Dramane Mariko o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Dioulata ɲɛmaa ye o ye Bamusa Kulubali ye an ɲininkali k'ale yɛrɛ la Bamusa Kulubali ye kuma min fɔ kalata in kan an ka lamɛn. Ne ye Musa Kulubali n bɛ dɔ min na o jogo Bamusa ye. Union n'o ye kɔɔrisɛnɛnaw ka tɔn ye ko e kɛra ɲɛmaa ye a ko in kɛra cogo di. kalata bɔra ka kɛ anw fɛ Dioula yan sisan a kɛla basigi bɛɛ kelenya ka daga kalafili in kɛ don mɔgɔ mɔgɔ n'o sen kan ka don kalafili la baara de ta la k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma polisiw bɛ da la n'i sera da la i b'i lajɔ i ka papiye bɛ minɛ k'a lajɛ i tɔgɔ bɛ wele i ka numero bɛ contrôler i ka fɛn bɛɛ bɛ contrôler i bɛ sɔrɔ ka bila ka don n'i donna fana i tɛ taa voter ten dɛ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ da la olu kɛlen don k'a lajɔ i ka dossier de bɛ lajɛ i bɛ CVC min na o kɛcogoya o bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ so kɔnɔ n'olu banna waati min i bɛ sɔrɔ ka bila ka don i bɛ taa i ka vote kɛ i bɛ bɔ i bɛ taa so kalafili nin kɔni a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ kɛlɛ in kan baarakɛla basigi mankan si ma bɔ a kɔnɔna na anw fɛ Dioula yan. Bamusa e min bɔra ka saraba cɛ dɔw ka fɔ la ko i dɛmɛna dɛ chambre min bɛ yen n'i y'o chambre d'agriculture ɲɛmaa ye Bafin Kulubali k'o ka candidat tun ye e o ye tiɲɛ ye wa. mɔgɔ n'i binna i bɛ kuma dɔ de fɔ Bafin tɛ manamana ko la Bafin tɛ manamana mɔgɔ ye Bafin tɛ mɔgɔ si fɛ union bɔla chambre la kalafili fana fɔla chambre de bɛ a labɛn kɔnɔna na commandantakaw b'a la développement social b'a la ani jɛkulu wɛrɛ tɔw ka fara ɲɔgɔn kan Bafin ka candidat tɛ mɔgɔ si ye Bafin ka candidat ne ye Bafin ninnu de ye arbitre ka file fiyɛ terrain kan tilennenya basigi bɛɛ ani kelenya kɔnɔna na o fana wo baara jɛlen tigɛ ka sira jɛlen minɛ fɛn m'a to kɔɔrisɛnɛnaw u ka ɲɛnamɔgɔ a ka se ka ta namara faji ma kɛ yan Bafin ma mɔgɔ si choisi ko nin ka candidat ye fana élection yɛrɛ kɛla don min na Bafin kun tɛ salle kɔnɔ u bɔla u taara u ka supervision kɛ u seginna ka na dépouillement waati u kɔni taara o bɛɛ dépouillement kɛra u ɲɛna u bɛ se ka mɔgɔ ta cogo jumɛn ko karisa ye n ka candidat ye sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen bɔla chambre la ale ye chambre ɲɛmɔgɔ ye gouvernement fana y'a désigné k'a don baara kɔnɔna na a ka baara kɛ o tilennenya ani laadiriya kɔnɔ ɲagami fasi t'a la a ka candidat ne ye bi a ka candidat ne ye sini a yirala ko e bɛnna ko a tun bɛ kolo min kɔnɔ la ko a kun di jour la n'o kɔrɔ ye ko a ka sariyaw kun ma dafa ko a kun ni kalata yɛrɛ man kan o kuma e bɛ mun fɔ la ne ye min fɔ la minnu y'o fɔ kuma porokotolen de bɔl'u bolo CPC o CPC n'o votera a bɛɛ votera jɛlenya kɔnɔna na depuis 2006 CPC ninnu bilala jour la CPC bilala jour la waati min o y'a sɔrɔ fɛn bɛɛ ye o bureau communal de CPC nanen ko kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkulu ka créer ɲɛmɔgɔw ye jateminɛ k'a fɔ de ko commune o commune bɛɛ miliyɔn 1,444 commune 7 commune 7 bɛɛ fana ka miliyɔn 1,444 sara ala barikara a kɛla ka mɔgɔ min to ɲɛmɔgɔya la ni o Madukura ye an balimakɛ ale bɛ a balolen bɛ a ma sa a ka secrétaire fana o balolen don o ma sa u ye baara nin kɛ wari bɛɛ sara wari wɛrɛsi bɛɛ ye élection kelenkɛla kɔfɛ filakɛla kɔfɛ fo ka na se 3 ma bureau min si fana kun y'a 3nan ye minnu nan'o kɔfɛ ni o y'an da olu de nana ka n'u jɔ ten ko CPC si ma wari sara tɔnɔdon wari k'a fansi ma sara commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala wɛrɛ t'a la fɔ anw fɛ filɔ Bangɔ ko Bangɔ dɔrɔn pe de ma wari sara ko n'a ma wari sara élection do ko Bangɔkaw bi gɛn ka bɔ salle kɔnɔ ne yɛrɛ min kun ye président bureau min suspendant ne wulila k'a fɔ wari sara ko 2 an t'a kɛ bi an t'a kɛ sini o kun ye gɛrɛ mun kama n'a fɔra ko anw ye wari dun anw kasa bi goya anw bɛ mangoya mais ɲɛnamaya kɔnɔna na mɔgɔw bɛ mɔgɔ dɔ ka tɛmɛ yɛrɛ kan n bi danbe dɔn
min bɔkolo danbe dɔn min ka bulonna danbe dɔn min ka hɔrɔnya danbe dɔn hɔrɔn n'i y'o fɛn dama dama nɔ wala I b'i ta tata n'i ta bilata dɔn danaya min dala ne kan a ma dan k'a ko fɛn min bolo a ma dan k'a ko sɛbɛn mɛ n yɛrɛ nin kɛcogoya n ka comportement min mɔgɔw de hɔrɔnya danaya ta k'a dan k'a kosɔn donc o danaya kelen ne b'o min kɔnɔ ne sɔn ka jama wari dun waati min na n'u ko k'o kɛra anw yɛrɛ ko an t'a sara mɛ a nanen kɛ k'an bɛna kɛ secteur ye Bafin Global min tɔgɔ bɛ tiɲɛna baara in kɔnɔ Bafin de ko he a lajɛ a ye wari sara mɔgɔ si tɛ sariya sara bɛɛ bɛ sariya dugu ma n'a ye wari sara n'a fɛsɛfɛsɛla k'a si dɔ k'a papier bɛɛ lajɛlen bɔ k'o da a ye wari min dila a resi b'a la a se ka tunu tuma min na aw fɔ ne y'o problème t'a la ni problème bɛ an ka ban o commune kelen kan k'an ma foyi sara an ka wari sara mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka tɔnɔdon wari mɔgɔw ye wari 50,000 fu ninnu sara tuma min na ni élection nana se a nana fɔ ko wari yɛrɛ ma sara jɔla secteur fasi kɔnɔ o don ne de y'a dɔn k'a fɔ jaa tiɲɛ yɛrɛ la fɛn wɛrɛ labɛnnen don sinon élection ko tɛ donc an ka ɲɛmɔgɔ min n'o ye Madukura ani wariw dil'o ma a fɔla a ka papiyew lajɛ wari sarali min kɛla an ye a balolen na a ma sa a ka papiyew bɔ a k'a fɛɛrɛ kɛ k'u bɔ k'u di wari sarala ne yɛrɛ si min ye Madukura de o labɔ sa k'a di chambre président n'o Isa Bafin Kulubali ye papiyew labɔlen k'a d'a ma a fana taara papiyew yira mɔgɔ minnu bɛ élection ko kunna n'o commandantakaw papiye ninnu bɛɛ lajɛlen yiral'u la donc o b'a yira k'a fɔ fɛn min ka kɛ tiɲɛ na quote-part ko tɛ fɛn wɛrɛ labɛnnen don o la Isa Bafin Kulubali de ko tiɲɛ na anw y'a bɛɛ ɲɛmɔgɔ de donc mɔgɔ kana k'a fɔ k'i bɛna mɔgɔw bali élection na o demi jour la o bɛ fɛn bɛɛ la k'o ti ɲa ni joyila mara tɛ yɔrɔ si tɛ yen ko wariko mankan bɛ yen mɛ n'a fɔra kungo kɔnɔ mɔgɔw kana bila ɲɔgɔn na ka taa figinɛ sugu dɔ wuli ka bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ o t'i ka baara ye sariya ye sariya ni mɔgɔw kɔni bɛ sariya kɔnɔ kaban a ye mɔgɔw to u k'u ka baara kɛ o baaraw talen k'u fɛsɛfɛsɛ k'u sigi sen kan fɛn min nana bɔ o rɔ k'olu kɛla politiki mɔgɔw ye ko Bafin Kulubali k'o kɛla politiki mɔgɔ ye ko commandant k'o kɛla politiki mɔgɔ ye mɔgɔ yɛrɛ hakili dafalen administration tigi bɛ t'o lagosi cogo di donc o yɛrɛ fɔli o jamana lagosi dɔ ye fɔlɔ. ni ko bɛ taa i ka Bamusa Kulubali la an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ye a ko kɔnɔna na yarabi ala ka bila sira kan cikɛlaw yarabi ala u ka ɲɛta bɛ fɛn fɛn na ala ka u bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye gɛlɛyaw kɔni o kɔni bɛ États-Unis jamana ani Chine jamana cɛ nin waati in na États-Unis jamana kuntigi Joe Biden ale bɔra ka laseli kɛ a ka laseli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ kankari da ka ɲɛsin Chine jamana ma bawo ko a yɛrɛ k'a fɔ ko Chine jamana kɔnɔ ko u bɛ wulikajɔ la nin waati laban na ni ka ɲɛsin Taiwan jamana kɔni ma Joe Biden ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Chine jamana kɔni n'a kɔni ye kɛlɛ kɔni tigɛ Taiwan jamana la ko olu kɔni labɛnnen don ni ka kɛlɛbolo wuli ko ka ɲɛsin Chine jamana ma n'an bɔra yen an bɛ taa Faransi an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye nisɔngoya taama belebelebaw olu kɔni tun bɛ Faransi jamana la dɔ fana tɛmɛnen na a yira la k'a fɔ nin taamakɛla ninnu kuma wɛrɛ tun t'u da dɛ ko min ye Emmanuel Macron n'ale ye Faransi jamana kuntigi ko ale kɔni ka taga bɔ fanga la bawo ko an bɛ don min na ko bi ko min ye gɛlɛya caman kɔni ko o kɔni bɛ Faransi kɔnɔna la gɛlɛya dɔ ye jumɛn i n'a fɔ gaziko gɛlɛyaw fo ka taa se kuranko ma wa a yira la k'a fɔ ko u kɔni kangarida kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana kuntigi ma ko yanni nɛnɛ kɔni ka se ko wulikajɔ ka kɛ joona joona walasa gaziko fo ka taa se kuranko ma olu bɛ se ka sigi bɔlɔ kelen kan cogo min na n'an bɔra yen an bɛna an fɛ farafinna an b'a ladɔn k'a fɔ Niger kaw fɛ yen jɛkuluba dɔw bɛ yen n'olu wele ko M62 ko olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na min ye Niger ale jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Mahamadu Isufu ko ale ka wele bɔgɔ jɛnɛ kan bawo a yirala k'a fɔ ko ani mako fana ko k'a to fanga na k'a kɔni sugubulon dɔw kɔni ko o tɛmɛ Niger jamana ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o sugubulon ko o ma k'a kɛcogo la dɛ wa sugubulon yɛrɛ k'a tun bɛ chemin de fer ale tun bɛ lahalaw de kan a yirala k'a fɔ ko min ye yuguyugu caman kɔni ko o kɛra nin sugubulon kɔnɔna la o ko wulikajɔ ka kɛ joona joona ka se ka nin mako fana k'a wele bɔgɔ jɛnɛ kan ni ka ɲininka a dalakaw na n'an bɔra an bɛ taa Équateur kaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ nin ye cɛlakaw dɔ ye ko ale kɔni wulikajɔ kɛ ni BC kɔni ka se ka maa caman kɔni ko olu sɛbɛkɔrɔ jogi nin kɛra min ye Équateur ale marabolo min n'a wele ko Badanka ko jama kɔni fɛrɛnta kɔni wulikajɔ kɛ ni ka nin maa kɔfɛlen yɛrɛ ni ka minɛ ka se ka tasuma kɔni ka a ɲɛnama na ka jeni fo ka taa a ban n'an bɔra an bɛna an fɛ Maliba kɔnɔ an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Russie jamana kuntigi ye n'o ye Vladimir Poutine ko ale kɔni bɔra ka laseli kɛ dɔ faransi kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ min ye Mali cɛmancɛ fanga maa ɲɛma ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko ale kɔni ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin ma bawo ko hakilila b'a la bi ko hakilila kɔni ko ale b'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ ko min ye Russie jamana kɔni ye k'olu bɛ wulikajɔ la waati bɛɛ lajɛlen ni ka se ka u ka dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka ta ka ɲɛsin Mali jamana ma an karamɔgɔ nin bɛ dan sigi an ka jamana kɔ kunnafoni na. Mohamed Samake a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya ala k'o sabati kunnafoni k'u kun cɛ an dusukun kamikaminen bi an cakɛɲɔgɔn Sisama Lamini Kane a bɛ baara kɛ arajo danbe la kunnafonidila don ale ka musokɔrɔba
n'i y'a sɔrɔ Asetu Tarawele kunungo Masa Ramani ka wele sera ale ma Pɔnshe ka to furakɛli yɔrɔ la Pɔnshekaw fɛ yen a fatura kunungo tarata a janajaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi araba selifana seliw kɔfɛ Koyini lycée Tubakɔrɔ kɛrɛfɛ an bɛ dugawu kɛ an ba n'i y'a sɔrɔ o ye Asetu ye a fatura ka sitosanji 70 la an bɛ dugawu kɛ Ala ka baarabara nɔgɔya ye ka kɔtɔ nɔgɔya anw yɛrɛ ye a y'an kɔ a kitimɛna Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'anw yɛrɛ ɲɛ ni k'an ta don kɔnɔ sini ye alamisa ye sini sominen don o ye 22 septembre Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sini baara tɛ yen ni Ala sɔnna ma juma don aw ni Seri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan